I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen dɔgɔnɔ jamanaw na ɲina sɔmiyaji o ma kɔtigɛ wa sɛnɛfɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sumantigɛ o kɔni daminɛna fan bɛɛ lajɛlen ni ka masɔrɔ lakanabaliya bi yɔrɔ dɔw la. An wulila ka se Yusufu Gindo ka foro kɔnɔna na ale bɛ ka saɲɔ baaraw kɛ. A b'a kɛ cogo ɲɛfɔ an ye, an k'ale lamɛn. A tigɛli kɔni a baara ye min ye I bɛ fɔlɔ ka kala in lada de. Donc an ye kala lada ka tila. Donc sa an bɛ biri de ka ɲɔgɔn kari ka bɔ kala in na. N'an y'a kari ka bɔ kala in na an bɛ sɔrɔ ka a cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan. Donc n'an y'a cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan o tilalen n'an bɛna a cɛ ka taa n'a ye so de. O fana an bɛna a cɛ an bɛ taa n'a ye. N'an bɛna na ni mansin fana ye k'a gosi yan de an bɛna ni mansin fana ye k'a gosi. A baara kɔni bɛ kɛ ten de. Kaja Sise ale b'a yira na k'a fɔ ko sɔmiya waati ale ye wasa don sɔ de la wa nisɔn ka di bi kojugu. Ɲinan sɔ de ɲɛna. Ne ye tile 4 de kɛ sɔ tɔmɔ la. Nin t'a bɛɛ de n taara ni dɔ ye so. Ɲinan kɔni sɔ kɔni bɔlen sɔ bɛ foro la yɛrɛ de. An bɛ k'a tɔmɔ an ma tila fɔlɔ yɛrɛ. A b'a yira na fana k'a fɔ ko gɛlɛya o bɛ baara in na. Baara nin kɔni an ka baara don wajibi don an b'a kɛ. N'an y'a kɛ n'an taara so a kɔlɔlɔ kɔni bɛ k'an kan mɛ wajibi don an b'an ka baara kɛ. Nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don. Mamudu Sawadogo moto ni sen 3 b'ale bolo ale ka baara bɛnnen don ka taa ni mɔgɔw ka suman ye sara la. Ne ka baara bɛnnen don ka sumanw ta ka taa n'a ye so sara la. Katakatani ɲɛ kelen b'a ta 700 de. Tile kɔnɔ n bɛ se ka sen 4 ou sen 5 ɲɔgɔnna kɛ. Waati la baaraw don nka n bɛ nafa sɔrɔ a la kɔni. Sɔmiya kɔni mana ɲɛ a nisɔndiya fɔlɔ o bɛ ye musolakaw la ni musojɛkulu olu kɔni bɛ k'u ka ɲɔgɔn cɔgɔri nisɔndiya kɔnɔna na. Asa Kone. An b'a kɛ korona. N'an ka korona sa an bɛ korona de ta an b'a cɔgi fo ka na kisɛ bɔ. Sa ni kisɛ bɔra sa an b'a a fiyɛ. Tidiane Ouedraogo VOA Bambara